Ambalma ou Audi Jantma, Abalamso Madame Cissé Ramata Sissoko, Tantera Kabo Atlanta, États-Unis. Billet Arabadoui Mekalut Le Moukane Chegin le 28 mai 2025, Kamalien Befo Malikono Animalikoka. Bi mina kuma dulɔ de kan dulɔ tɔgɔ tubabukan na ko alcool donc alcool ok anglais la ko alcohol o tɔgɔ bɔra mun na arabe tɔgɔ de don al o komi ko ni lele la col o kɔrɔ ko kale donc mun na u y'a fɔ ko alcool ye kale ye ko parce que a dilannen fɔlɔ la u kun ye fɛn dɔ de dilan ka kɛ komi kale ye pur ye ka fɛn dɔ dilan k'a jeni ka kɛ komi kale ye o kale kun bɛ da ɲɛw na. Donc si ça dulɔ kɛlen ka dilan u y'a dɔn fana ko dulɔ fana comme o purlen don comme alcool u y'a tɔgɔ da la ko alcool mun de bɛ dulɔ la min b'a to a dulɔ a bɛ se ka ko kɛ mɔgɔ farikolo la d'abord an bɛ taa ni dulɔ composition chimique o kɔrɔ ye chimie yɛrɛ la kisɛ jumɛn bɛ dulɔ kɔnɔ maintenant chimie kɔrɔ ye mun ye fɛn o fɛn i ɲɛ b'a la diɲɛ na kisɛ de b'a la komi fiɲɛ kisɛ kisɛw bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ se ka kɛ hydrogène ye a bɛ se ka kɛ oxygène ye a bɛ se ka kɛ carbone ye a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye olu bɛɛ ye éléments de minnu bɛ nature la. Ni ye ji ta sisan ji kisɛ ye H2O ye o kɔrɔ ye hydrogène fila ni oxygène kelen ni ye sukɔrɔ ta sisan sukɔrɔ formule o bɛ komi C6H12O6 o kɔrɔ ye carbone 6 hydrogène 12 ani oxygène 6 dulɔ formule ye mun ye dulɔ formule ye C2H5 ani OH ou bien donc i bɛ se ka sɛbɛn sisan CH3CH2OH a bɛɛ ye kelen parce que kɔrɔ ye de carbone fila hydrogène 5 ani OH ni OH ni o de bɛ dulɔ kɛ dulɔ ye mun na par la a bɛ tɔgɔ ko hydroxyle ale bɛ komi n'i ye fɛn ta sisan ji ta ka poison k'a la parce que dulɔ bɛ komi poison de a bɛ komi ji jugu dɔ min bɛ ji kɔnɔ maintenant o OH de b'a to dulɔ kɛra dulɔ ye maintenant ni mɔgɔ ye dulɔ min a bɛ t'i fari kɔnɔ cogo di fɔlɔ la i bɛ dulɔ k'i da la fɔlɔ ni dulɔ donna da la kabini i da kɔnɔna na a bɛ don i joli fɛ ka t'i joli sira fɛ fɔlɔ a bɛ jigin gɔnɔ fɛ ka taa i estomac fɛ bon ni n ko ko jateminɛ sisan an ka kɛ sa nin ye mɔgɔ dɔ da ye a ye dulɔ jiginna gɔnɔ fɛ a taara furu kɔnɔ o ye estomac ye furu kɔnɔ sisan a bɛ taa de nugumisɛnw kɔnɔ ok ka sɔrɔ ka don rein kɔnɔ donc sisan n bɛna fɛn de dilan yan biyɛn le foie biyɛn tɛ yan donc kabini i ye dulɔ don i da kɔnɔ sisan dulɔkisɛw bɛ taa joli la n'a jiginna gɔnɔ kɔnɔ a bɛ taa estomac la i b'a sɔrɔ 10 jusqu'à 15% dulɔ ale bɛ taa filtrer jeli la déjà n'a taara jeli la a bɛ taa foie de la biyɛn ka baara ye mun ye biyɛn ka baara ale bɛ fɛnw de filtrer a b'u saniya donc maintenant n'a taara nugumisɛnw fana kɔnɔ a bɛ taa ka taa joli la ka taa biyɛn na mun na a bɛ taa biyɛn na parce que biyɛn ka baara ye mun ye o de la mɔgɔ minnu bɛ dulɔ caman min cirrhose de foie b'u minɛ parce que biyɛn ka baara ye ka fɛnw filtrer ni poison cayara a fanga bɛ bonya a ma tellement que a tɛ se ka filtration kɛ tuguni o de kama ni dulɔ jiginna n'a taara foie la sisan a taara fɛn na foie la foie ye biyɛn ye biyɛn kɔnɔna na biyɛn cellule minnu bɛ yen olu b'a ta tellement a bɛ girinya olu ma olu bɛ dɛsɛ o bɛ fɔlɔ ka sa n'u sara kɛn ani fasa wɛrɛw bɛ don olu place la an b'a fɔ o ma ko cirrhose de foie o de la n'i bɛ mɔgɔ bɛ dulɔ caman min a bɛ cirrhose de foie d'i ma en même temps aussi ni mɔgɔ ye dulɔ min dulɔ bɛ taa joli la kabini joli fɔlɔ min bɛ taa joli bɛ taa cœur la dusu kɔnɔ yan an ka kɛ dusu bɛ yan sisan o dusu in ale ka baara ye ka joli pomper n'a y'a pomper a bɛ taa n'a ye poumon na poumon ye fogofogo ye hiya yanɔ fogofogo n'a taara fogofogo la sisan n'i bɛ kan ka nɛnɛkili n'i ko ta a bɔtɔ la dulɔji bɛ bɔ fiɲɛ fɛ o de la hali ni mɔgɔ ye den minɛ ni mɔgɔ bɛ dulɔ min n'i ye den minɛ sisan dulɔ kasa bɛ b'i nun na a bɛ don den na a yɛrɛ la dun k'a fɔ den min mɔgɔ b'a minɛ min bɛ dulɔ bi dulɔ kasa min bɛ don den na a b'a to sini o den ka kɛ dulɔminna ye donc dulɔ min a bɛ don hakili kɔnɔ maa min bɛ dulɔ min ni a kasa ou bien a fɛn bɛ don den na a mɔgɔ sugu la science dit que olu ka teli ka kɛ dulɔminna ye hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔbalen taara yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ y'u lamɔ a ye fɛn min donna a kunkolo la ka ma fɛ u bɛ se k'u affecter donc i b'a jateminɛ k'a fɔ kabini i da kɔnɔ dulɔ bɛ don i fari kɔnɔ gɔnɔ kɔnɔ estomac kɔnɔ a bɛ don yen maintenant n'a sera nugumisɛn ninnu ma an b'a fɔ o ma ko intestin grêle n'a donn'o na o fana joli de b'a sama ka bɔ parce que dumuni diya de bɛ bɔ yan ka t'i joli la joli bɛ taa foie la waati bɛɛ la biyɛn na fɔlɔ min na parce que biyɛn ka baara ye ka joli fɔlɔ minɛ k'a lajɛ kojugu jumɛnw b'a la maintenant alcool la sisan n y'a fɔ n ko OH min b'a la hydroxyle min b'a la o hydroxyle nin o de b'a to n'a sera yan sisan foie kan ka biyɛn kan ka filtrer mais a bɛ caya filtration ma biyɛn ka baara bɛ girinya ma tellement que
bien cellule be folo ka sa nous sara ou placer là kembe ke ade fasa juru o ken no fasa juru ama fuma ko cirrhose de foie o bato bien tsaka ka baraka hal ni dumuni wara nana atse ko filtrer maintenant habita yoro dum joli la pta ko lo zeba na ora ni mo do lo be nyana mini I hakle be nyaka mi ibe kuma o fo manga mi fo ibe koke manga minke après abiti fare ko la ibu bula fanga be bayla parce que o ba soro ko zeba neuron o kise do ko neuron ati se ka jibo ka kuma fare ko lo fe wasa fare ko lo ka se ka barake ora la tigi fare be sa se ka bi alaba mi se ka ke fono yi ni bana wero yi parce que aka giri kungolo ma aka giri kono ma aka digi fare ko ma do dlomi akololo yodi parce que ni e dlobe fen chaman ki fare la mimi ko mi drogue parce que drogue ni dlobe e kelini a forme dron tikili ore kama nyeni video ke rapidement muna ndi makuma a moralité ka aslama ya na fe makumuka makuma adame ka ika culture la makuma shika nkuma na dron dlo mune ba kono atoko alcool muna abiseka kololo jumen si fare kuluma abiseka ni bana jumen ye ila walsa ni bi nga ake iba jate mine iba ke chugumi donc j'espère que ni doni nda awma comme information akam ben si wéré